أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. توبا مصر بجماعة ببلا جلنفو كرمو أن الله ملك له على كا خير الدين أو بلا جلما على كا لبنيا على كا همنكون غيا على كا فرجون كنا ندوكا يا ربي. والهنمي بيعملوا بي وبيبولي صلاة الجنازة سوسلي أم الله سبحانه وتعالى دلي ni o selim beke an ka don mina o k'a sɔrɔ ani ala ka di ya rabbi, o k'a sɔrɔ ani ala ka di, o k'a sɔrɔ saya lɔgɔ bɛ an na ya rabbi. n'o bɛ kan ka don mina o k'a sɔrɔ ala kunbɛɲɔgɔnya ka di an ɲɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan. an b'o ɲini ala ba in fɛ ni kira hɔrɔma ye. Allahumma amin. Suseli a bɛ kɛ silamɛ bɛɛ ka kelen kelen. E bɛ seli dɔ ka bi, ayiwa sini dɔ fana bɛ seli fana kan. Kuma min ka gɛlɛn o k'a sɔrɔ ani ala ka di. N'o tɛ n'a y'a sɔrɔ ni ala man di, ayiwa alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko ni mɔgɔ min ye ayiwa ala kunbɛɲɔgɔnya kanu, i y'a faamu, ko ni mɔgɔ min ye ala kunbɛɲɔgɔnya kanu, ala fana b'i kunbɛɲɔgɔnya kanu. ni mɔgɔ min ye ala kunbɛɲɔgɔnya kɔnniya, ala fana b'i kunbɛɲɔgɔnya kɔnniya. Alakira ka sahabaw ko ko saya dun man d'an si ye dɛ. Alakira a y'a ko o tɛ laɲini. Mumini mana don saya sikira la, n'a ye arijana nɛɛmaw ye, ala kɛlen don ka bonya min kɛ k'a makɔnɔ, saya lɔgɔ bɛ don a la. O waati na ni hali ko a ka segin ka na diɲɛ na a b'a fɔ fiyewu. O kuma kɔrɔ ye ale ala kunbɛɲɔgɔnya kanu. mais contraire, n'a sɔrɔ kafiri don, n'a sɔrɔ maa jugu don, n'a donna saya kow la ka ban, ayiwa a mana yankankataw ye, a b'a nata hari saya in ka bɔ a ma. Ma ale bɛ ala kunbɛɲɔgɔnya kɔnniya, ma ala fana b'a fana kɔnniya, ma ko kuma kɔrɔ ye o de ye. Ma ni saya bɛ se an ma don min na, a k'a sɔrɔ ani ala ka di, k'a sɔrɔ ani ala ka di. Allahumma amin. Fasilun ne faranfasiya ye. Fasilun ne faranfasiya ye. Salatul janazati suseli, ayiwa fardu kifayatin, farda kifaya do, wasa farda kifaya o ye fɛn min wajibi do silamɛ bɛɛ lajɛlen kan, mais ni maa sɔrɔla k'a kɛ, o kuma a bɛ bin ka bɔ tɔw kan, o bɛ wasa. Farda ye fila ye, o b'a fɔ kelen ma farda ayin, o b'a fɔ kelen ma farda kifaya. Farda ayini o bɛ wajibiya bɛɛ ka kelen kelen. O ye fɛn min ala y'a kɛ silamɛ bɛɛ ka kelen kelen, un à un. Maa ta tɛ bila maa ta place la. I n'a fɔ farda seliw, sun, ayiwa hiju, k'a fɔ karisa y'a kɛ o kuma ne bɛ n ta to yen, ayi, a wajibira o kan cogo min na, a wajibira i fana ka ten. mais farda kifaya ala ka laɲini o ka kɛ de, wajibi do a ka kɛ, mais jɔn ni maa o maa y'a kɛ a bɛ wasa. A ɲin'an bɛɛ lajɛlen fɛ an k'a kɛ, mais ni maa sɔrɔla k'a kɛ dɔrɔn a banna. donc o ye farda kifaya. O kuma ni maa fatura, sariya y'a ɲini silamɛw fɛ seli ka kɛ a kan, k'a ko fɔlɔ ka sɔrɔ ka seli kɛ a kan, ma wajibi do a ka kɛ. ni silamɛw bɛɛ lajɛlen y'a to yen, a kɛra aw minnu ɲɛna silamɛ fatura, ayiwa aw minnu b'a kalama, maa si ma sɔrɔ min b'a ko ka seli a kan ka taa don, aw minnu bɛ a kalama dɛ, a bɛɛ lajɛlen bɛ junubu sɔrɔ, a bɛɛ bɛ jɛn a junubu la.
meni mɔgɔ sɔrɔla k'a kɛ har n'a ka dukɔnɔ mɔgɔw dɔrɔn de y'a kɛ o kuma a fardaya bɛ bin ka bɔ tɔw kan donc o de ye farda kifaya ye kuma ɲininen don ale ka kɛ de ni maaw sɔrɔla k'a kɛ a banna wa qila dɔw ko sunnatun ko sunna don dɔw ko sunna gɛlɛn don dɔw ko farda yɛrɛ don mais dɔw ko ayi ko sunna gɛlɛn don naam o kuma suseli a bɛ kɛ jɔn kan a bɛ kɛ silamɛ de kan a bɛ kɛ silamɛ de kan silamɛ min n'a fatura et puis yana ka fatu a sabatila k'a fɔ ayiwa ɲɛnamaya kun bɛ a la o de kama denmisɛn fitini denmisɛnnin min n'a ni ni mana seli tɛ kɛ ale kan denmisɛnnin min a wolola dɔrɔn a wolola yɛrɛ ani ni yɛrɛ mana seli tɛ kɛ o kan mais n'a y'a sɔrɔ min ni nana har n'a kɛra 30 secondes de a jiginna dɔrɔn 30 secondes walima minute kelen a fatura a seginna seli bɛ kɛ o kan n'a ni nin kɔni nana kɔni seli bɛ kɛ a kan a k'a sɔrɔ fana shaida su tɛ shaida su ye jɔn ye mɔgɔ min shaida su ka ca shaida su qualité ka ca fɛn caman caman de bɛ yen sacogo caman bɛ yen o b'a fɔ o bɛɛ lajɛlen ma ko shaida su mais shaida su min ye laɲini ye maa min fatura jihadikɛyɔrɔ la kafiru ni silamɛ bɛ jihadi la mɔgɔ min mana fatu yen nɔ mɔgɔ min mana sa yen nɔ o shaida su de ko don seli tɛ kɛ ale kan parce que ale tɛ ko yɛrɛ har ale tɛ ko fini minnu b'a la dɔrɔn a bɛ a n'o de don lahara donna joli ninnu bɛ kɛ shaida a ye ma seli tɛ kɛ a kan ma su n'a tɛ ko seli tɛ kɛ o kan naam a k'a sɔrɔ fana awa su min don a farikolo bɛɛ lajɛlen bɛ aw bolo walima a fan caman i n'a fɔ mɔgɔ min a ye ala k'an kisi a ye accident kɛ misaliyala a sunfɔn dɔ pɛrɛdila olu ma ye yɛrɛ bon n'a sɔrɔ min sɔrɔla o de ka ca ka tɛmɛ min pɛrɛdila seli bɛ kɛ a kan mais n'a y'a sɔrɔ min sɔrɔla a dɔgɔyara kosɛbɛ kosɛbɛ walima mɔgɔ min kungo kɔnɔ fɛnw y'a dun a sen dɔrɔn de sɔrɔla ayi o tɛ ko seli tɛ kɛ o kan a bɛ taa o mɔntɔ dɔrɔn ka taa dingɛ tigɛ k'a don a kɔnɔ i y'a faamu walima mɔgɔ min yɛrɛ ɲɛnamaya la a sofɔn dɔ pɛrɛdila k'a sɔrɔ a ma sa comme misaliyala ala k'an kisi k'an lafiya dɔ a ye awa accident kɛ k'a sofɔn dɔ tigɛ ka bɔ a la o kuma o sofɔn min tigɛlen filɛ nin ye seli tɛ kɛ o kan dɛ a tɛ ko seli tɛ k'a kan a b'o mɔntɔ dɔrɔn ka taa dingɛ sen awa k'a don a kɔnɔ naam o kuma a jɔsenw suseli jɔsenw ye jumɛn ye a ko wa arkanuha suseli jɔsenw khamsatun o ye 5 ye al-awwalu fɔlɔ an-niyyatu o ye ŋaniya ye n'i bɛna seli su kɛ i b'a ŋaniya ala n bɛna seli nin su kɛ i ka yafa ma i b'o miiri kɔnɔ a kɛra cɛ ye wa a kɛra muso ye wa ala n bɛna seli su in kan i ka yafa ma parce que suseli yɛrɛ ye o de ye suseli kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye ka yafa ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka su i mago to o dɔrɔn de don ka ala deli ala ka su in a ye juguma minnu kɛ ala ka yafa ma ala ka mago to ma suseli ye o de ye o kuma i bɛ seli kɛ n'o ŋaniya ye alimami kɔmɔgɔ o ye fɔlɔfɔlɔ ye a sani jɔsen filanan aliqiyamu o ye jɔli ye i jɔlen k'a kɛ i tɛ suseli k'i to sigilen ma i jɔlen de b'a kɛ ruku i t'ale la sujudi t'a la ale ko bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ jɔli de la m'a fɔ ni darura dɛ ni darura b'i la ma i bɛ se k'i sigi k'a kɛ i n'a fɔ farida seli yɛrɛ ni darura b'i la i bɛ se k'i sigi cogo min na k'a kɛ a salisu jɔsen sabanan a takibiru o ye kabari ye Allahu akbar o ye jɔsen sabanan ye wa huwa ko kabari arba'u takbiratin kabari 4 de don kabari bɛ kɛ siɲɛ 4 Allahu akbar
Allahu akbar abege shiyen naani mais shiyen naani duwawu be do uni ɲɔgɔn cɛ comme a bɛ n'o fɔ ɲɛfɛ duwawu be kɛ uni ɲɔgɔn cɛ kabari naani haramu kabari sen bɛ a la naam a ko wa idha zada imamu khamisatan ni alimami ye durunan faraka alimami ye kabari durunan faraka naani dafara ale tilala ka fɔ Allahu akbar lam tabtu salatuhu aka seli tɛ tiɲɛ wala yatba'uhu man min mu'tabatu khalifahu minun ba kɔfɛ wa yusallimuna olu bɛ sin ka salamu bila naani dafara alimami tilala ka durunan faraka wa suseli kaɲi aw minnu bɛ a kɔfɛ dɔrɔn a b'a fɔ salamu alaikum aw bɛ salamu bila a t'a kɔnɔ ye dɛ a kana aw yɛrɛ sɛgɛn fana k'a fɔ a b'a fɔ subhanallah a bɛ salamu bila dɔrɔn ma yɔrɔ min na mɔgɔ b'i tugu ka salamu bila alimami ye ka seli tɛ tiɲɛ ayiwa i bɛ se k'a fɔ ko nin yɔrɔ ye k'i tugu ka salamu bila alimami ye ka seli ma tiɲɛ fana ma suseli de don ma kana fɔ i b'a fɔ subhanallah ni alimami ko Allahu akbar duruna i bɛ sina k'a fɔ salamu alaikum a banna wala yantazurunahu ko u t'a makɔnɔ k'a fɔ b'a makɔnɔ f'a ka salamu bila walima k'a fɔ b'a fɔ subhanallah a tɛ so la u bɛ salamu bila dɔrɔn kuma kabari in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye a dama jɔsen de ye kabari in kelenna bɛɛ lajɛlen farida de ye ni y'i tugu ka dɔ to yen awa suseli ma tiɲɛ i y'i tugu ka kabari kɛ siɲɛ 3 suseli a tiɲɛna segin bɛ k'a kan naam mais ni ɲinan don sa ayiwa ni i y'i tugu ayiwa ni mɔgɔ min ɲinana komi a ye kabari kɛ su ka siɲɛ 3 de a ye kabari kɛ siɲɛ 3 de aw ɲinana kabari 4nan kɔ o kuma n'a ya hakili mana jig'a la yani su ka taa o kuma a bɛ segin suseli kan n'a y'a sɔrɔ a donna yɛrɛ fana ayiwa ko seli bɛ kɛ kaburu kan naam ni ɲinan kɛra kabari dɔ kɔ wa yustahabu raf'u al-yadayni o bɛ tɛgɛ 2 kɔrɔtali kanu fi takbirati al-ula kabari fɔlɔ la faqato kelen pe i n'a fɔ farda seli cogo kabari fɔlɔ la i bɛ tɛgɛ 2 kɔrɔta Allahu akbar n'a bɔr'o la Allahu akbar tɔw tɛgɛ kɔrɔta tɛ o la i n'a fɔ farda seli cogo i y'a faamu Allahu akbar tɔw tɛgɛ kɔrɔta tɛ a la walima seli fitini seliba Allahu akbar minnu bɛ fɔ fɔlɔ de la tɛgɛ bɛ kɔrɔta a tɔ tɛgɛ kɔrɔta tɛ a la wa kunkolo kɔmi yɛrɛ fana tɛ a la o kɔni o t'a dɔ yɛrɛ fiyewu tɛgɛ kɔrɔtali o tɛ Maliki kɛ madhabi de la o bɛ madhabi wɛrɛw la mais kunkolo kɔmini kɔni o t'a si la o t'a la yɛrɛ mɔgɔw y'o de bila tɛgɛ kɔrɔta place la n'o tɛ o t'a la naam hali k'i tɛgɛ kɔrɔta fana o ka fisa ka tɛmɛ aw kunkolo kɔmi kan walibtida'u ani daminɛli kanunen don bilhamdi ni ala tanu ye n'o ye alhamdulillah i bɛ ala tanu ayiwa o kanunen don a kɔrɔtɛ k'a fɔ i bɛ alhamdu sɔran kalan dɛ alhamdu sɔran tɛ kalan Maliki madhabi la i bɛ ala tanu dɔrɔn ka sɔli kɛ ala kira ka sallallahu alaihi wasallam ka sɔrɔ ka dugawu kɛ o kuma k'i ka dugawu daminɛ ni ala tanu ye ani sɔli kɛli ala kira kan o kanunen don arabi'u jɔsen 4nan addu'a o ye dugawu ye lili mayiti su ye bi isri kulli takbiratin kabaro kabari nɔ la bi ayi du'a ni dugawu ye tayassara ni o nɔgɔyara wala yustahabu du'a makhsusun o tɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛnlen kanu wajibi do farda do suseliba bɛɛ lajɛlen ka hakɛ la i ka dugawu kɛ su ye ani farda seli cogo tɛ kelen farda seli
ni almambe farda silla kalante ke komo ka wajibi ni almamin be kalan bangero mina a kono yoro de ka kalange ibi dade doro ni almambe kalan gundo yoro mina ibe akamnundo ika alhamdu soran kilim pe kala mais suseli tetende susela nyinno do ko fama bela jere fe almambe duwo min kede afana ka duwo ke almambe duwo ke chugo mina parce que suseli re la yini iya anya fo chugo mina wede ka duwo ke shuyi mamao mabesili shuka a nyinnin do a bela jere fe ka duwo ke shuyi ka fo dora mena jo almamin no fe doron almamin doron ba ke an to be a no feti ayi almambe duwo ke chugo mina ko fe mo fana bela jere be duwo ke shuyete be wajibe be ka hakela me duwo jumai ako duwo keke lente duwo mana noya ima kibse ko ke bo ni hadisa kitabu takalaje duwo chama de be alakra kumbe duwo be ke duwo kacha a duwo kacha bo alman maliki koni ina fo maliki ya fo muwata akono ako alakira sallallahu alaihi wasallam aye susili aye duwo chaman kala me min goni diara ale re katema beka oye abu hurairah ka duwo do beno ya fam abu hurairah ka duwo do beno ma kibe niye ka barke ibe allah subhanahu wa ta'ala tan ka solike alakira ka soroka abu hurairah ka duwo win kala mannan klala inshallah amina duwo win ke adama vokali bo no gilara mo mima har ni ko allah maghfir lahu warhamhu har ni tise a arabu kana iba fo ika bamanan kana iba fo ika maraka kana fentala ala ya fashu mai ka hina ika da rusma ala kan ne hun sabaji se ka duwo minge pasige selila ki tugu ka duwo ke ika kana ni se arab kana konin duro ati selira chi ibse ka duwo ke ika kana sella ka otoi ato ibse ka duwo ke arabu kana ki tugu ka duwo ke ka kana ati fuki ka sella a konin duro ko kuma su seli fana nasu ibse duwo la arabu kana ika ke arabu kana de kai ni se arabu kana ibe duwo kala ika ibe duwo ka ika kana ala ya fashuima ika hine ika da rosmaya ika nenkun sabati ika na jarabe ka kabur kono ibu do nyuma minun do ibo ke kabar no no wanje na'am al khamisu farda duruna no ye josen duruna yi assalamu wa yasalamu wa fa assalamu alaikum ويسلم الإمام المامين بالسلام بلا واحدة سلام كله عن يمينه أكين يفانفه المام بالسلام بلا أكين يفانفه يسمع نفسه أباير اللام ومن يليه أن مغمن بتوالا ما بي كان قرطنا يدوني أيركا مي مغمن باكرة في أروكا مي ويسلم المأموم المام كما فنا بسلام بلا واحدة سلام كله yusmi'u nafsahu awayere lame faqat ayre kilimtu o kore don alebi kanji almamin kambe kortana ale doni ale ko ni reba fo assalamu alaikum ri reka me dro har mu'min bi karate har no mame o koro ye jumeni iti kan korota ita dugul fana iba fo doni reklo kame wala yaruddu atisginin ke ala al-imami al-maminka salamun tisgi al-mamka yema farrasilla salamun sigimbe aywa farrasilla ango o salamun ke cigube ni salamun bla ni alman be se ka ibe salamun bla alman o kanno ni mare bi numan fe ibe salamun bla fanala o kanno me susili ay salamun kelen doro ide salamun bla almamila mami bi numan fe te salamun bla salamun kelen doro almami al koma o bla jide na'am okuma suseli almamin be jo ka kle yoromima
na ya soro cedo abe joka kile a camancɛ ma alimami n'a sɔrɔ cɛ don a bɛ jɔ ka tile a camancɛ ma mais n'a y'a sɔrɔ muso don k'a bɛ jɛngɛ ka tara kamankunyan fan ma naam man bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli ala k'an bɛ sabɔ ma o kuma suseli nin jɔ sen duuru de b'a la fɔlɔ i ka ŋaniya siri filanan i jɔlen ka suseli kɛ sabanan i ka kabari ko naani kɛ Allahu akbar Allahu akbar aywa siyɛn naani na i ka dugawu kɛ kabar ninnu ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ Allahu akbar fɔ minnu kɛ i ka dugawu kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a duurunan o ye salamu ye assalamu alaikum ma nin duuru nin de ye suseli awa jɔsenw ye n'i ye kelen to yen na dɔrɔn i ka susera masa naam فصل كن فتن بنجي صلاة الجنازة هورين سلي فرض كفاية من وقيل هنو السنة يعني واركانها قندمانو 5 كروان الأول هنا النية كن النية الثاني هلندي القيام كن السكينة أنسكينتنا نسلكينة الثالث السكندي التكبير كن كبرنا وهو 4 تكبيرات كبرنا عتاني وإذا زاد الإمام 5 الإمام نكر عندي جيدي لم تبطل صلاته أسلم تبنا ولا يتبعه من مسرين تابتنو خلفه كنغورا حليو ويسلمون وخسر السلام ورا ولا ينتظرونه إنتا تنكن ويستحب رفع اليدين وكتم بالوروتين قانونو في التكبيرة الأولى كبرهانا دي فقط كم بان كل فيه والابتداء أرجو بين قانونين بالحمد لله تي الحمد لله كنا نعلى تيجي كم بلنا مغسل الله هرين كما صلى الله عليه وسلم الرابع قلنا من نعتني الدعاء وكن الدعاء ما للميت هرندا بإثر كل تكبيرة الكبر وكبر التبندي أو رأنا كبر السنة أو كترنا دعونا بأي دعاء تب دعويا تدعو السويا تيسر كنا له ولا يستحب الدعاء المخصوص من تدعو قيرن قلنا نندي فوق كأنك دعو يا أي دعو سكان هذا الخامس قلنا من كرغندي السلام كن السلام واللنا ويسلم الإمام والسلام والله واحدة سلام باني عن يمينه دوي تيمبيا يسمع نفسه أوي من مغنيني ومن يليه أرسل بكو بيسنايا أو رسل بكو أتتي كمراكين يقنن روتين هنه لأن تابعنا المغبر قم فرنا سلم قلمه ويسلم المأموم المحلنكين قو سلام والله واحدة سلام باني يسمع نفسه أوي من مغنيني فقط إيمي باني كل بيتنا لكن يقنن المغسري لأن تدوري ونقا ولا يرد أن تساغنين على الإمام كاملا ننتو سلام ساغن الإمام أي كين فرن سلي كين تينا خدو سلي أرنا فهم مغسرين كنو رعسو قومتين أرنا رعاديما أرنا دينا كيف فهم مغسرين كنو يا ربي والسلام عليكم أبو هريرة كرا دوو بي أو سكندي كين تانغوتيني أنا الله تيغا الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الله تيغا نبيغا نهان دارو مغسل بيغا نهان دا كين فالانغوتيني اللهم إنه عبدك وابن عبدك وابن أمتك كان يشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك وأنت عالم به اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده awa kya kunni kabbari su halle an won ma salle nyana na Allah tiganen palle kena kitana duwo kenya kyo yana kabbari su halle awure ni Allah hureke an ko menyeni an ko melle menyeni an ko men yaare le menyeni an shede nan ti kamne sunta magantan ki Allah an ba ne kulipe kapalle mantanga
ay shede nanti muhammadun anki Allah ko men yan farin ne wa anki Allah na ko megetu de anki Allah na hurikatu Allah na hisirin yan ana ganyi hokka hu a husirike ya ne gulburin yan ana ganyi kene Allah wa nya gana nan ya hama Allah ma'u kuma abarajinga ma'u jarabe halle walakin duwa ke ay bo gini agoni gini yarin ga nay kene honuti angu duwa ke nyana yarin duwa ata Allahumma innaha amatuka wa bintu amatika Allahumma innaha amatuka wa bintu abdika wa bintu amatika كانت تشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك وأنت أعلم بها اللهم إن كانت محسنة فزد في إحسانها وإن كانت مسيئة فتجاوز عن سيئاتها اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها فلا دوتاين يعرن دميرنا بو كيتا ني أنجي مهري يودو yare na anta kintu bi kama ayako kena an wanya na yaren da mirin akari wa pasige ti an wata ke Allah an yonkin yin ta wata Allahumma innaha nasamatuka an yonkin yin kena an wakati na da mirin kunya yaren da mirin me okar mo ni gonun ti hari gini yaren ne awo gemme anna to awa yunda mirike wati basin dai har gina ngana tunan di yaren ne mena da mirin ku to mo ni na ya yugun damire ke ti har banin dai ora ke mugo okhra monu ya wati basin dai kene wallahu subhanahu wa ta'ala nya kana arura agi mun sawabai kene kabare hanando hillandi arus sikandi ke duwaw ya wakarne kumpalle kabare nagatandi amu duwaw nyana anyi mera arus islami sukomande kina ngoti Allahumma ighfir li aslafina wa afratina wa liman sabaqana bil iman اللهم من أحييته منا فأحيه على الإيمان ومن توفيته منا فتوفه على الإسلام واغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات كان كبرنا عتاني وني هله أمو دو ينا أني ميرا أرسلام سورة أرسلام سكوم أنت هنغرن دي أرهوري أنا كتارا بنكننا أنا ينا كي أنا ما كتا أنا كنا كنني أيوة نعم wassalamu alaikum aya ango susili do krengrelente ala do simana noye ima iboke ni ala kira daga hadisa ta kalaje ala kira kumbe do ge shuka ni do chamai bo abu hurata al-imam malik ale abu hurata ka do minta na ko kan ko sobe odi niye kabarke ibe Allah subhanahu wa ta'ala tanu njogo mi manan noye ka solike ala kiraka ibe soroka dowu info no ye Allahumma anyi dowu info sa dowu imba mananka ala awa suyi ika jondo ika jonke dendo ika jomso dendo akume shede ya kafo mashite fo e ala kelimpe janyontila akuma sheria ka fo muhammadu ye alaka join ka kirado ala edebe join don edebe shuin don nasoro nyumankala kundo do faraka nyumanka na ya soro jumankala kundo ma ala ya fama ala kana an kuma da barajila kana njarabe akofede man ninde be fo kabari folo an flana an sabana ni soli kelen ko fe tanu ala tannon ko fe ani soli kelen ko ala kiraka ibn do inde kala arakan kabar folo an flana ani sabana awan kofe man nin man no ima anya fo cugumna ni do no garima har ni ba fori Allahumma ighfir lahu warhamhu ni tisa abaman arabu kana iba fi kana ala ya fama ka hine do menan no ima ibo fo kabar nanna ibe do ke iyereye an islam su belajele ibe do ke islam belajele nyanama ani shu demse ani makoroba ni bisa arabu kana Allahumma ighfir li aslafina wa afratina wa liman sabaqana bil iman katab la labana ni tisenina do manan no e madro ika kana ibe a
afote kabar nannan kofe kasoro ka salamu bla mambe Allah subhanahu wa ta'ala deli alaka ambe sabama ya rabbi bo nasro demsen do aywa afana do kacha nasro demsen do do beno ambo fo ni sera wala ni masola do mi ngan no me bo fo o yejume yeyi ala tanu kasolika ala kiraka kasroka fa allahumma innahu abduka wa ibnu abdika anta khalaqtahu wa razaqtahu wa anta amattahu wa anta tuhyihi اللهم فاجعله لوالديه سلفا وزخرا وفرطا وأجرا وثقل بهم موازينهم وأعظم به وجورهم ولا تحرمنا وإياهم أجره ولا تفتنا وإياهم بعده كما يبسكني فو ألا إكا جوندو إكا جونغي دندو إي ألا ديا دا وإي ديا غرسيغي إي ألا ديا فا وإي ألا بنانينا ويا ما ألا أكي براجيه أبانغي باوي laharadona iku ka miju geleyani ay ka griyani ay ika baraji badu mani denye kanan kuma baraji la ani bangi banunu kanan jarabi akofe kuma ibeni fo ni tise a arabu kana iba afrika kana ma kabar folo ani flana ani sabana kabar nannan kofe ani do mi fo lawana ibe do ke ire tuguni ani islame belajele anyana ma ani shu ma ala kambe sabama wa mingun ghayra bi wal handala shusil dawini amma fo allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad wa sallim wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh